An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kana ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka Jɛjɛ Sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lasɔtuma bɛ yen bi bɛ tali kɛ araba la araba min na bɛnnen bɛ nazara san o kalo 7 ye juillet kalo ye bi o tile 28 ye ka bɛn 2021 san ma farafinkalo min y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ seliba kalo la an b'a lɔn k'a fɔ bi o tile 18 ye jate la san kalo 12 don hejira san 1442 san dugawu de bɛ kɛ Ala ka ɲɛ k'a d'an ma. Bakurumba fɔla bi kunnafoni filɛ k'aw ladɔnna k'a fɔ Bandaw ale ni Moktar Wani olu minnu tun bɛ n'i y'a sɔrɔ furancɛla fanga ma ɲɛmaya tun b'olu bolo fɔlɔ kabini u minɛna ka tila k'u kɔ n'a yirala k'a fɔ k'u kɔni tɛ i ka dɔn k'a fɔ bolojugu kan fo bi u ka journalidonna y'a yira k'a fɔ ko ale kɔni n'ale ko a bɛ t'u yɔrɔ la k'u ka dɔn k'u datugulen bɛ u sɔn de ale ka gɛrɛw la o ko bɛ cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na bi dabɛ maaw ye sunɔgɔtu ye kuna singo kana kunungo fɛ bɛngɛna wala caman ba kɛra ɲɔnɔna mara bɛɛ lajɛlen kɔnɔ na kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la an ka kunnafonidila min bɛ n'i y'a sɔrɔ o ye Radio Kayira baarakɛla ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Radio Kayira min bɛ ɲɔnɔ o ɲɛma tun don Mami Tarawele girigara min wulila ɲɔnɔ o senfɛ ale kun tununa a tun bɛ Bamakɔ a mɛnna dɔɔni sisan kunungo wulada fɛ u dana ale minɛ ka taa n'a ye a ma ye fɔlɔ kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la ka taa se bi an ka jamana kɔnɔ na bɛɛ lajɛlen bɛ yɛrɛ ɲininka la basigi ni lafiya u b'an ka jamana sɔrɔ cogo jumɛn de la min ye ka dɔn k'a fɔ kunungo an ka jamanatigi ale n'i ka dɔn Gamiga ka lasigiden an ka jamana kɔnɔ na olu ye ɲɔgɔn ye u ko kɛra cogo min na kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna ka kunnafoni kumaba ye bi k'a fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara na lasama balimakɛ n'aw denkɛ fa Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na bi basigibaliya kɔni o kɔni kɛlen bɛ ko muso suwa bɛna da fara kura bɛ kɛ ko ka fara kan an b'a dɔn k'a fɔ bi n'i ye ɲɔnɔ marabolo lajɛ bi min ye ka dɔn k'a fɔ sɛnɛkɛ waatiw selen don wa ɲɔnɔ yɛrɛ ale kɔni ka sigi yɛrɛ jamana in kɔnɔ na a foyi tɛ se ka sabati ni sɛnɛ tɛ maa bɛ se ka fɛn min fɔ Mali kɔnɔ na dun ka fa sabati yɔrɔba o ye ɲɔnɔna lamini ye k'a dɔn k'a fɔ ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na dugu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'a bɛ wele ko Dɔgɔbugu o dugu kilomɛtiri 25 bɔɲanko kana ɲɔnɔ an b'a dɔn k'a fɔ wulikɛjɔ kɛra kunna sini ntɛnɛndon wulikɛjɔ taara ka ɲɛsin min ye ka dɔn k'a fɔ maa 2 bɔɲanko olu bɛɛ lajɛlen bɔnɛnw ni na maaw kamana gannen bɛ a maa fɔlɔfɔlɔ an b'a dɔn k'a fɔ o ye Seydou Kulibali ye Seydou Kulibali k'i ka dɔn ale tununa k'a bɔ maaw ka yeli ma bɛɛ lajɛlen kɔni kamana ganna k'u to de la dɛ an b'a dɔn k'a fɔ ale fure na ye kunungo wulada vela yɛrɛ fɛ o y'a sɔrɔ kɛlen bɛ k'a fa walajugu kɛbaw don k'o ko to sen na ale tununa ntɛnɛndon n'ale bɛ ka ɲini sɔnni ale fure ka ye ko wulikɛjɔ kɛba dɔw de tilala ka na don dugu kɔnɔ na dɔw bɛ yen n'i y'a sɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ marifatigi dɔw ka na se i ka dɔn k'a fɔ cɛ dɔ bɛ dugu kelen kɔnɔ na n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Dawuda Kulibali la ka na se ale ma k'a ka yɔrɔ la ten ka na marifa cɛ la ten k'a bonɛ nin na ka taa n'u sen fila ye bɛɛ lajɛlen bɛ yɛrɛ ɲininka la ka nin bɛɛ kɛ fo nin yɔrɔ in na i ka dɔn tamabɔ si ma bɔ a ma dɔn k'a fɔ maa ninnu fara jɛnu fɛ min ye wulikɛjɔ ye o taara ka ɲɛsin Seydou min ma n'ale kun tununa n'a su tilala ka ye a fara cogo di bɛɛ lajɛlen bɛ yɛrɛ ɲininka la an bɛ dugawu de kɛ ɲɔnɔna lamini kɔnɔ bi bɛɛ lajɛlen bɛ k'i yɛrɛ ɲininka jamana in yɛlɛma a bɛna se ka to ta wa an bɛ fɛn min fɔ an ka jamana yarabi Ala k'a bila basigi minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen hali bi ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na bi bɛɛ lajɛlen bɛ k'i yɛrɛ ɲininka ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na kurumarikaw fɛ yen e ka dɔn dugu dɔ bɛ yen ko Sitenga o dugu in yɛrɛ a bɛ Jabali marabolo de fɛ cɛ dɔ kɔni ka dɔn k'a fɔ kunungo yɛrɛ tarata ale tun bɛ a ka foro de la wulikɛjɔ kɛba dɔw n'i y'a sɔrɔ marifatigi dɔw ye u y'a sɔrɔ a ka foro la ka taa marifa ci a la k'a bonɛ nin na tuma min na n'o kunnafoni sɔrɔla kunungo tarata an b'a dɔn k'a fɔ sigidala lakɔnɔjɛkulu minnu bɛ yen n'o ye donsolakaw kɛlen bɛ ka marifa ta k'a fɔ b'u ka sigidaw la ka na k'o sɔrɔ kɛ sɔrɔsilakaw bɛ yen nka n'u ye wele bulon ma tati bɔ si ti bɔ a dɔw bɛ u ka wulikɛjɔ bɛ n'a sɔrɔ san wele kɔ taarando a bɛ k'o de o tuma olu kɛlen bɛ ka wulikɛjɔ ta ka yɛrɛla kana ta ka ɲɛsin dugu ma o min bɛ kɛ u bɛ nin waleyajugu ninnu kɛ sɔnniw fɛrɛla maa kelen min ma kungo kɔnɔ walima u ye maa min ye n'i y'a sɔrɔ u kɔni y'a dɔn k'u camanba bɛ se ka dangari la u bɛ nin wulikɛjɔ in ta ka ɲɛsin e ma u ye nin min kɛ Sitenga kunungo tuma min na n'o kunnafoni cɛrɛla k'a yɛrɛ k'a fɔ k'u cɛ in bonɛ nin na dugu lakanaba minnu bɛ n'o ye donsolakaw olu farala ɲɔgɔn kan u jamaba ka taa fure in nɔfɛ ka na n'a ye o kɛra waati min na u kɔni ye sɛgɛsɛgɛliw ta o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la ka tila ka wulikɛjɔw ta maa minnu ye waleya ninnu kɛ u bɛ se k'u ye cogo min na nka i ka dɔn fo nin yɔrɔ in na fɛn min bɛ yen n'o jabajɛlen bɛ jadiwala tigilamɔgɔw ka kɛta de don sigana ma k'o la nka u yɛrɛ ma sɔrɔ maa caman ka fɔ la bi
fɔlɔ a tun bɛ fɔ ko dɔgɔfiri marabolo bi jabali marabolo ka taa se Sɔla marabolo ma kabini fɔlɔ ko wele bilala k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen k'u bɛɛ kan k'u hakili kɛ kelen kɛ nin kɛlɛ in de kɛ bi bi in na u y'a fɔ fɔlɔ k'a tun ni jabali cɛ k'a tun ni Sɔla cɛ bi maa caman ka fɔ la ko di dunduru banna mutulu e ka dɔ o de bɛ na ko nin wulikajɔ minnu bɛ sen na nin y'u taabolo de ye an bɛ dugawu de kɛ Ala k'an ka jamana a n'a maraw bɛɛ lajɛlen yarabi Ala k'u don nin walejugu kɛba ninnu kalo de bɛ la n'an bɔra ye jabali marabolo kɔnɔ na an bɛ taa dɔgɔfiri marabolo kɔnɔ na nin bɛɛ lajɛlen ye ɲɔnɔ marabolo de ye kominiw don i bɛ bɔ dɔ kɔnɔ ka don dɔ kɔnɔ damaden an b'a la k'a fɔ kununko dɔgɔfiri marabolo kɔnɔ n'i ye dɔgɔfiri lajɛ o sugu ye tarata de ye kununko dɔgɔfiri sugu kabini gɛlɛya ye yen sɔrɔ maaw tun bɛ ka siran nka nin waati laban ninnu na wulikajɔ tun bɛ ka kɛ sugujɔlaw kɔni olu tun b'a la ka wulikajɔ kɛ ni ka se k'u kunda sugu in kan dɔɔni dɔɔni k'o ko to senna kununko tarata sugu falen bɛ waati min na maaw kamana ganna marifakan bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ dɔgɔfiri dugu min bɛ n'o ye kabankura pɛgɛ ye fɔcogo la dugu in sigilen dɛ Chinois minnu tun bɛ yen kabini olu nana baara kɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ a kɛra dugu ye waati min olu taatɔla ye Chinois jamana capitale n'i y'a sɔrɔ u ye Fafankɔrɔ la u ye pɛgɛ de ye k'u tɔgɔ da dugu in na nka tuma min na kɔlɔnw nana a kɔnɔna na olu y'a tɔgɔ yɛlɛma k'a kɛ kabankura pɛgɛ kaban bɛ i ka dɔn k'a fɔ marakala ale kɛrɛfɛ dugu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ Bangindadugu o dugu komini a jabala ye Marakanibugu ye dugu min bɛ yen ko kaban pɛgɛ tɔgɔ dalen don o de la o kabankura pɛgɛ n'i ye Faladawolo jateminɛ maa dɔw de tun bɛ n'o ye dɔgɔfiriba ka ale tun b'a ka foro la an b'a lɔn k'a fɔ marifatigiw nana kununko sugudɔn yɛrɛ fɛ ka na se ale ma ten jadiwala tigilama ko f'u k'a ɲɛnama minɛ de o kɔni kɛra marifa tɛ k'a fɔ a tɛ karisa bolo a tɛ karisa bolo tɛ dɛ marifa bɛ bɛɛ de bolo bi lakana kama yɛrɛ lakana kama o jɛkulu bɛ yɔrɔ ninnu na ye i k'a dɔn u nana k'u b'a minɛ ale kɔni ma sɔn minɛni ma cogo si kelen na u kɛra ɲɔgɔn na o sen fɛ k'a ye maa fila de gosi waleyajugu kɛbaa minnu kun dara a kan a ye maa fila gosi kɔni a yɛrɛ ka fɔ la k'olu bɛnna tuma min na n'o kɛra marifakan kɔni bɔra donsow bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka se ka na u balimakɛ kana lakana ta ni ka ɲɛ san o kɔni kɛra ninnu b'a ci an fɛ u b'a ci an fɛ an b'a la k'a fɔ o y'a sɔrɔ sɔrɔsiw ka mobili 18 de nanen don dɔgɔfiyɛ la k'u bɛna maaw kɔlɔsi n'a ma ɲɛ a kɛra olu yɛrɛ sen kan quoi o yɔrɔnin bɛɛ la ko sɔrɔsilakaw ye wulikajɔ kɛ ka mobiliw da cɛ ka n'u jɔ Faladawolo la k'a fɔ ko donsow ka bɔ ni Ala sɔnna ma olu bɛna wulikajɔ ta u ye kunkanɲɛ damadɔ de kɛ ka ɲɛsin Fala kɔnɔna ma sigidalama caman ka fɔ la o kɔni kɛra sugu girinna o kɔfɛ donsow y'a yira k'a fɔ ko nin t'a ɲɛ ye dɛ ka n'u jɔ ka marifa ci ka ɲɛsin Fala ma ten i k'a dɔn ko olu kɔni b'a dɔn hali n'o kɛra jugu ninnu gɛn sababu ye bagabagali la ka taa olu bɛ fɛ de u k'a to maa fila min fɔra cɛ ko k'ale dalen b'a la ale y'u gosi u bɛ na wa u bɛ t'u nɔfɛ de n'o ye jadiwala tigilamaw ye sɔrɔsiw ko ko maa ti tɛmɛ yen nka wa i ka dɔn u yɛrɛ i ka dɔn k'a fɔ u ka marifaw dasi kungo in kɔnɔna ma ka yɔrɔ dɔw ci a la ka tila ka segin sigidala maa caman fɛ tiɲɛ na ala ka kan bi nin gɛlɛya kɔni i ka dɔn a b'olu ka dɛ lakana tɛ yen wulikajɔ bɛ ta ka ɲɛ s'u ma n'a ma ɲɛ u ye sɔrɔsilakaw wele caman na u ti na wa ka tila ka nin k'u ɲɛna u ma wulikajɔ kɛ fo ka se ka larawaliba de ta yɔrɔ in na kununko ni sɔrɔsiw tun ye wulikajɔ ka dɔ fara ka k'a dɔ bɛ dɔ la k'i ka dɔn basigi kɔni ko nin kun bɛ k'a sɔrɔ u yɛrɛ de ye k'a cogo yɔrɔ in na an bɛ fɛn min fɔ n'i ka wulunin ye da sirɔ min na n ka filɛ kɔni e tɛ si se kuma na an bɛ dugawu kɛ an ka jamana ala k'a basigi n'o tɛ bi bi na da bɛ maaw ye sunɔgɔtu ye o waati kelen kɔnɔ dɔw bɛ kule la ko politique tɔn dɔw bɛ kule la bi ko jamana an ka kalata kɛ walima i ka dɔn ɲɛmaa ko da k'a sɔrɔ bi jamana fanba bɛɛ lajɛlen bɛ tasuma donnen b'o la bi ala k'an ka jamana bɔ a juguw bolo ka basigi ni lafiya sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra yen an b'a la k'a fɔ Kolokani dugu min bɛ yen n'a bɛ wele ko Jijɛni a yirala k'a fɔ cɛ dɔ n'o bɛ wele ko Sanba Njayi ale kɔni dɔgɔfɔlɔ tɛmɛnen alamisa don ko a y'i ka dɔn k'a fɔ marifa ta a yɛrɛ ka marifa tun b'a bolo de ka marifa ta ka sɔrɔ k'o da a yɛrɛ kunkolo la ka marifa ci a yɛrɛ kunkolo la o kɛra sababu ye ni k'a ni kɛnɛ karaba Sanba yɛrɛ ko i ka dɔn a denkɛ de bɛ yen a donna a y'a fɔ ye k'o ka don so kɔnɔ k'ale ka fini bila wagan de ta n'o ye valisi ko ye k'o ta ka na o y'o ta dama ka na n'o ye a ko k'a bɛna ka fini dɔ de don denkɛ kɔni taara u taara dama u bɛ balakɔlɔ waati min na a ye marifa b'o kɔnɔ ka marifa da a yɛrɛ kunkolo la ka marifa ci ka k'a yɛrɛ sababu ye nka bɛɛ lajɛlen bɛ yɛrɛ ɲininka la mun de tun b'a ni jɔnni cɛ nka somaw daw ka fɔ la k'i ka dɔn k'a yɛrɛ ko hakili wasi de tun b'a la k'o de na kɛ sababu ye an bɛ dugawu kɛ min ka dɔn ka fɔ kɛnɛ ye ala k'o da an bɛɛ lajɛlen ma nin ɲɔgɔnna hakililaw ala kana an bila sira kan n'an bɔra yen an b'a la k'a fɔ bi min ka dɔn ka fɔ Bandaw ale ni Mokhtar Wan olu kɔni minɛnen bɛ i ka dɔn ka fɔ kabini sangajan hali bi maa dɔw ka fɔ la k'u labilala nka ka sanga ni kunnafoniw ye k'u ma labila de a kɛnɛ labilali yɛrɛ ye hali n'a sɔrɔ tun bɛ yɔrɔ min na n'u bɔra yen k'i ka dɔn k'u bɛ kɛ kɔlɔsi de o kɔlɔsi kɔnɔna na min y'u ka lafatalikɛla ye Mamadu Ismaila ko ale ko k'a bɛ taa ɲɛ da a ka clientw kan ale sen tɛ k'olu sɔrɔ o kɔni ye dusumakasaya de ye k'a bɛ wele min bila avocat bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔ kɛ nin ko in na n'a fɔra bi e ka client bɛ k'i tɛ se ka t'o lajɛ k'o ye gɛlɛyaba de ye ko kabini mɛkalo tile 24 tɛmɛnen in na ale ko a bɛ taa ka client yɔrɔ ale ma se ka taa ka sɔrɔ kɛ wulikajɔ kɔni talen bɛ ka ɲɛsin u ma
an bɛ dugawu kɛ fɛn min basi an ka jamana kɔnɔ na ala k'o hakili ni k'o sabati n'an bɔra yen an b'a la ka fɔ bila marabolo kɔnɔ na ani san cɛ wulikajɔ kɛba dɔ ye wulikajɔ ta ni ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin maaw ma ka maaw b'o la fɛnw ni k'olu bɛɛ lajɛlen daraki Siri Kulubali ale ɲininkali kɛ Duba Danbɛlɛ ka bɔ Segu a kɛra cogo min na o b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Ne tɔgɔ Duba Danbɛlɛ Danbɛlɛ ne kunnafoni ɲinina sɛgɛsɛgɛla ani lasebaa ye ka bɔ Segu mara kɔnɔ. An ye kunnafoni sɔrɔ ko ntɛnɛn su ka dugujɛ tarata la ko bɛngɛnɛ wale tigɛmɔgɔw ye bɛngɛnɛ ta ka ɲɛsin maa dɔw ma Blan ani San ni ɲɔgɔn cɛ a ko kɛra cogo di? Nɛgɛ kaɲɛ 23 dana bɛ gosi waati min Blan ale ni San furancɛ la kelenna Blan dugu tɛmɛnen kɔ di kilomɛtiri 15 ka se kilomɛtiri 20 bunyanko ma bɛngɛnnikɛlaw taara ka bolimafɛn dɔw lajɔ o yɔrɔ kofɔlen na u donna bolimafɛn kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ nafolo bɛ maa minnu bolo ka u ka nafolo minɛ u la bɛngɛnnikɛla ninnu tun ye maa minnu ni u tun kuma bamanankan de la nka waati ni waati u ka bamanankan kɔrɔ i bɛ nanzaraka damadɔ sɔrɔ a kɔnɔna na u ka bɛnkanni waleyaw kɛ waati u fɛ u y'a jira k'a fɔ ko maga kana kɛ maakɔrɔw la ani ka taa se musow olu ma ko mɔgɔ kana kɛ o la o de y'a to bɛnkanni wale ma ta ka ɲɛsin o tigilamɔgɔ ma ani maa si ka telefɔni ma minɛ i la nka n'i y'a jateminɛ u ye bolimafɛn caman de lasɔrɔ ka u jɔ nin yɔrɔ kofɔlen na ka u ka baara kɛ k'a ban ka tɛmɛ ni u yɛrɛ ye ka taa k'a sɔrɔ kana sabatiba si ma se ka na ka u bali a waleyaw sigi la ten nka ni dun ye a lajɛ a kɛra dugu min kɛrɛda fɛ cɔyi o ye Sokɛ dugu ye n'i bɔra bila kɔnɔ ka i kunda sanka i bɛ gale dugu gale min na yen de ye Sokɛ o bɛ maa kamana gan a ko ɲɛ kɔrɔ dɔɔnin nka k'a fɔ ko nin nafolo mugu jɔnjɔn de sɔrɔla ka taa nin bɛnkanni wale senfɛ ma se ka i bolo tɔmi jɔ o kan nka i kɔni se ka fɛn min o de k'a fɔ maa minnu kɔni ka baara in kɔnɔna na u ye nimisibɔta sɔrɔ a la u ye nafolo caman sɔrɔ ale ni ka fɛn wɛrɛw sɔrɔ minnu bɛ se ka kɔma falen ka kɛ nafolo ye u fɛ o yɔrɔ kofɔlen ninnu kɔnɔna na. Maa ninnu nana bolimafɛn sugu jumɛn na ani maa ninnu tun ye maa joli bɔɲɔgɔnko ye? U nana bolimafɛn min suguya la o jɔnjɔn dɔn tɛ mɔgɔw fɛ sabu u ye o jɔ tu kɔnɔna la ka o yɔrɔ ma janya gudɔrɔn dawolo la ale ni maa ninnu a jirala k'a fɔ ko u tun bɛ taa maa 5 bɔɲɔgɔnko la nka maa 4 bɔɲɔgɔnko olu de tun bɛ don bolimafɛn kɔrɔ 1 ani 1 ka fuyeli sigi sen kan nka dɔ tun jɔlen don dugu ma olu bɛ kɔlɔsili waleyaw la nka u yɛrɛ nana bolimafɛn super min na u ye o jɔ fo yɔrɔ jan fɛ ne ka sɔrɔ ka na sira da mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ maa se k'a fɔ nin hakɛ de minɛna nin baara in kɔnɔna na nka an bɛ se ka min fɔ o de k'a fɔ nafolo caman kɔni n darakila buna adamadenw na nin bɛnkanni wale senfɛ bololafɛn minɛna o ye a damana kasara ye nka o ɲinfin wala o farikolo la jogi o ma kɛ a kɔnɔ ka sabu kɛ u ye a fɔ mɔgɔw ka u kɛ cogo min bɛɛ sɔnna ka u ka koɲɛw jaabi o jaabi cogo la min kɛra sababu ye jogili wale ma bɔ a la marifacika ma bɔ a koɲɛ kɔnɔ Sokɛ ye yɔrɔ ye fɔn dɔ bɛ a yɔrɔ kofɔlen fanfɛla la n'i bɛ taa kɛmɛ yan fan fɛ u kɛlen kɔ ka waleya kɛ u kɔni pɔyin tigɛ ka u ɲɛsin kɛmɛli ma nka yanni u bɛ se kɛmɛli kɔnɔna na u ye sira fan dɔ minɛ n'i ye o jateminɛw kɛ i b'a ye o bɛ taa badawolo fɛ o taa suguw la. Ni bɛ tali kɛ Duba Danbɛlɛ ale ka kɔrɔfɔla Siri Kulubali ɲininkali ta ni ka ɲɛ sama u y'a fɔ cogo min na lakana bɛ na an ka jamana kɔnɔ cogo min na ala ka o sabati n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ min ye Gambikaw ka lasigiden b'an ka jamana kɔnɔ na ale ni Mali jamana kuntigi n'o ye furanjɛla fanga ma ɲɛma ye olu ye ɲɔgɔn ye u da sera kɔrɔfɔ caman ma min ye wulikajɔ ye bi basigi ni lafiya bɛ se ka an ka jamanaw sɔrɔ cogo min na gɛlɛya fɛn b'an ka jamana kan ko Gambi jamana ni ala sɔnna u bɛna wulikajɔ kɛ hali bi kɛdɛmɛɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin an ka jamana ma basigi ni lafiya bɛ se ka an ka jamana sɔrɔ cogo min na an bɛ dugawu de kɛ a fɔra cogo min na ala k'a bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ bi min ye ka dɔn k'a fɔ ɲɔnɔnkaw fɛ arajo kayira min bɛ yen o ɲɛma tun ye Mami Tarawele ye ɲɔnɔ girigara in senfɛ e ka dɔn maa caman ye yɛrɛ ɲini ale tun tunna o senfɛ o kɔfɛ a tun bɛ Bamakɔ yan maa caman tun bɛ ɲininkali kɛ yɛrɛ la k'a fɔ yali Mami bɛ mini nka Mami tun bɛ Bamakɔ de kunun wuladafɛla fɛ ko maa dɔw nana mobili la ka na i ka dɔn k'a fɔ Mami sɔrɔ arajo kayira u sera min o ye ɲininkali kɛ ko hali Mami don wa Mami ale ko ahan dama o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen o ye Mami minɛ ne ka Mami don mobili kɔnɔ ka taa ni Mami ye fo nin yɔrɔ in na e ka dama dɔw taara ni Mami yɔrɔ min na o kɔni kɛra so arajo kayira ka taa se i ka dɔn k'a fɔ kanubaw ni a lafasabaw la yɛlɛma ma bi u bɛ ka wulikajɔba kɛ bi nin ko in kɛra cogo min na ko fo k'a bɛɛ lajɛlen fɛtɛfɛtɛ de ka se k'a ɲɛfɔ maaw ye Mami kɔni ko a yɔrɔ ma dɔn fɔlɔ nka bɛɛ lajɛlen bɛ yɛrɛ ɲininka la yalima girigara min n'i y'a sɔrɔ wula ɲɔgɔn ni Mami kun tunna e ka dɔn bi nin na k'a minɛ ni sababu ye o ye wa walima i ka dɔn min don bɛɛ lajɛlen bɛ yɛrɛ ɲininka la ni ala sɔnna ma lajɛrew bɛna kɛ fɛn min b'a bɔ a la kɔfɛ kunnafoni tɔgɔ la o bɛɛ lajɛlen piratigɛ bɛ d'aw ma an bɛ dugawu de kɛ jamana in basigi jamana in lafiya bɛna sira o sira fɛ ala ka jamana in bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen
Ambaloran ka fo bi kulumbe ni ya fo jogola no be le ko Marcel no te dore de kulumunu faranywa ka yira ka fuluka barate nyeshindore ma munumbe ni ya soro credit kata se credit ani Orange Money be ka olu be jeni ko barake anga jamana konana o kulu nyema ba ni ya soro betele ka Musa Dumbiani bele ka mabenge olu ye bataki ke olu ka kulu ka yira ka fo bi Courage kanengele me ka wuli ke jota ka nye solu ma wuli ke jota membe na be dangaru ka keta u bele gelela kamni sanga ja Orange bo kolanga koni se na ku keleme ka ke bafani cliché de e ka do koni wati na seli renya kola wuli ke jota uketi Orange Money o barake ba o kwetono ni mi soro ka klak o chetike paraw ko koni ngele so be ka maubla o seza bara kona wolubi na wuli ke joke na la karido jirana ka la jere bake la jere mini ya surubu no ke no e kuna fondi baro o kofe nulu ka nyini fema ka soro fe ku buna wuli ke jota membe kase ku ga haka bi soro sira o sira fe kase ka to sira fe ambe do de ke u ya foto mina mbeni so no fete mie do re tere kase ka wuli ke joke u mogo be ka haka mina ku bulo mine kono ala ka keti namburai ambaloran ka fo bi dabe mawe suno tuwe ansongo marabulo kono na ko wuli ke jokera o wuli ke de kera jadi wala marfatiki jaglo do fe o koni senfe ko matani sababla jele o bone nani na ka muso kelembe o matani sabala ya saka pretka dama Yusuf Musa aleba nyefo angalame dasu ka frappe munun kera donc ko fla de la mse ka foko alhamdulillah anga yorla mais nan tara Niger jamana ka yoro minni an songo che oye kilo kemeni bisabaye mais ani menaka region de kasuru obe kilo bi orani duru de la ay fo yoro mako bani bango a village do debe obe fo mi mako wi kunu chufe 23h kuma jadusu nana a fora kunkumbe moto woro de la marfa bolo ani fem se ka adama dem bona anila o ya mogo la sina ko baga ka soraka matan saba de faga o matan sabai matan ne fla obe chouye matan sabala o de musai o ka soraka fem be no ko ta katanai nanya ta fana angola an songo marala clef flan la mse ka foko alhamdulillah pise force takuba ani mali sadasu force spéciale donnana era minombi yoro lakana donc obi escortu ke katani karu ye obina obi yoro fana laje mais obena ta kar munum bibo gawo kana ansongo a karin do be 17 place de do andana sera yoro mako kobe ne gawoche oye kilo bisabai ma woro munum kumbe botola o ya karin lajo ka soro ka mogo lajigi ku ka fe munula o telalemenke o ya alamne ka marfachi karin la foka musodo jogi musayin kise ya sora asena o ka soro katana e tasharan seskon kono ambalodan ka foni tuye Yusuf Musa kan we foto mina baskin la fiat faso ngonena abibo koroni klebe ala ka jamana mblo mene kono nambora e mi la ko le karamo la ka we ulu ya yira ka futna assemblée kuni gouvernement ku kuma munu fo ku ye ikado gouvernement bora o kuma de ko fe wolu ko ni tna assemblée nde ni ye kele de damene to la ka nyasi gouvernement we faranyanga ke wira dama u ka se ka nyon famia u na kele nga chiko mina o keneka Mamadou Diallo ale secrétaire général ya kuma mi fo ko senfe o fle anga mogo anga militant ku kuna foni sika fo min dona ni gouvernement che ni o sika fo no o kera article gouvernement disposition couramita ka anyini ka Mali sarabe ke kele donc uyoke wa soro saria do bambulo no article 39 oni mi farala statut général mogo ka saraka ko be fara en enseignant fenentaka an gouvernement be ñogon samano de la pour na foni dawtlo kan pour que an an la ben kele kama parce que ni kele nte do wele kele min do gouvernement yere ga kele la ñini sinon an yere ya tu a blanco la an wol karamo an tu a blanco la ka fo article 39 folo min kele kera o bolen ko la e surasu asim goita na ga mo nana o solution soro la an yere tun ta blanco la ka fo ko tuguni ko amina kele ke article 39 ko la tuguni parce que ale asim na ga gouvernement yere de nana ka solution sera là quand on voulait a solution sera là mais entre la famille tuguni ka fo gouvernement kele na tlaka au contraire fo yana bi tuguna ka fo ko article 39 e gol donga kalamena bal e gol lumena baluka kalana ko ka sababu ko article 39 ko au du yere de loi voter ka fembe ka application fologe donc entre la famille donc o de koso ayanga mo wele ka fu yana ukula be sunogo tuma bana aye ke wale dama boloda aya damne donc fola ma an gouvernement si fo ke namu anu ma bela on go d'accord mais au de do awe kele de imposer en kan sisa
aw y'an kɛlɛ bɔ an ka sisan donc an fɛnɛ ka se min ye an ka notiw an b'o o bloqué fɔlɔ n'a bɛ fɔ ma ko rétention des notes denmisɛnninw ka noti min b'an bolo composition noti min b'an bolo trimestre noti min b'an bolo an k'o bloqué fɔlɔ k'a yir'u la ka fɔ maîtres bɛɛ ka bila u kungo la ka fɔ o rétention des notes o bɛ sen na halisa ko mɔgɔ kana notiw di tant que an ni gouvernement man bɛn kan kelen kan o filanan min ye a ye examen a yɛrɛ b'a kalama ko kapu bɛ ka kɛ an tɛ se ka an bila mɔgɔw dɔw place la k'a fɔ k'an bɛna taa ekɔlidenw b'a kɛ cogo min na k'an fana bɛna kɛ ten tɔ k'an bɛ taa maître surveillant min bɛ yen parce que gouvernement u ye technique kɛ u y'a ye k'a fɔ an n'u ma bɛn fɔ la donc u bɛ ka mun kɛ sisan u bɛ taa mɔgɔw ta carré kɔnɔ k'a kɛ komi u ye min ɲɔgɔnna kɛ salon ka mɔgɔw ramasser carré kɔnɔ olu kana surveillance kɛ ekɔli maître nɔ la an ko an tɛ kɛlɛ k'u fɛ o la an tɛna bere ta ka taa maître min bɛ yen ou bien k'u labɔ an tɛ violence kɛ mais an se b'an ka militants na ekɔli maître min na an ko u ka to an kɔfɛ. an balodan k'a fɔ ni tun ye Michel Diallo ka ye u y'a fɔ cogo min na fɛn bɛ fara nin bɛɛ lajɛlen kan min ye jamana ye u ka wulikajɔ kɛ kɛlɛ o kɛlɛ daminɛna an ka jamana kɔnɔ n'i y'a sɔrɔ n'o kɔlɔlɔ de kɛra sababu ye fo jamana kuntigi kɔrɔ y'a yɛrɛ ɲini a bɛɛ daminɛna ni lakɔli karamɔgɔw ka article ko de u ka fɛɛrɛ balilen tigɛ nin ko in bɛ se ka taa sigikafɔ bolo kan cogo min na ka se ka bila banni bolo kan n'o tɛ n'i ye jateminɛ cɛnɛla ka kan n'i y'a mɛn ye ministre walima n'i y'a mɛn ne ye président ye i tɛmɛna lakɔli karamɔgɔla ka dɔ de ka bolo kan k'a fɔ bi karamɔgɔ tɛ dɔ yɛrɛ dɛ a kɛlen bɛ bi mɔgɔw bɛ nin kana saraka di n'i y'an ka faso baarakɛlaw lajɛ a bolo bɛɛ kan bɛɛ bɛ nin kana saraka di karamɔgɔlakaw ma dɔ yɛrɛ tɛ dɛ ni saraw kɛra kelen ye o ye hakilila ɲuman ye dɔw b'a faamu ten nka dɔw bɛ yen fɛn bɛ yen ni maaw caman bɛ ɲinɛ o kɔ o de ye prime dɔw de bɛ di wa prime tɛ ninnu ye o n'a ɲɔgɔnna de bɛ ko kɔnɔ na maa caman hakilila t'o ye dɔw bɛ olu ka prime dama bɛ fɛn bɛɛ k'u ye k'a sɔrɔ ninnu yɛrɛ prime foyi t'u ye o de ye gɛlɛyaba ye an bɛ fɛn min fara bɛlɛlen kan u k'a bila sigikafɔ ka so sango anw denw bɛ se ka kalan minnu b'a ko kunna bɛ yen a ɲɛni n'a ɲɛbala kɔni jamana ko de dɔ b'u da dɔn n'o tɛ olu denw ti kalan ka jamana kɔnɔ na yɔrɔ min ka di o denw bɛ taa kalan ye o de bɛ nin ko in taa ni kɛ segin ala ka hakili ɲuman d'a ma k'a bila bɛnɲɔgɔnya minɛn kɔnɔ n'an bɔra yen an baloran k'a fɔ bi min ye ka dɔ ka fɔ an ka jamana kɔnɔ na Lafiyabugu denmisɛnnin min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'ale bɔnɛna nin na polisiw ka wulikajɔ fɛ n'o kɛra yala dɔ senfɛ min kɛra seli yɛrɛ kɔnɔ na o denmisɛnnin ka yɛrɛ tɔgɔ ye Keita Ibrahim o min kɛra u tun y'a yɛrɛ k'a fɔ bɛna taamaba dɔ kɛ sigikafɔ dɔ de kɛra o taama kɔnɔ na o sigikafɔ in senfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya denmisɛnnin ka minnu bɛ yen olu ka kulu o ɲɛma ka taa se minisitiri bɛ cɛfɔ ni kan bɛɛ nɔfɛ fo ka taa bila ɲamakalakaw la nin bɛɛ lajɛlen y'i seko k'a la ka se ka taama in kɔni ka se k'a bɔ a dɔgɔ kɔrɔ gɛlɛya kana se ka wuli jamana kɔnɔ an k'a lamɛn. donc anw ye communicatif denmisɛnninw ye an tun y'a kanu ka bɔ k'an ka soutien apporter famille des victimes ye an tun y'a kanu ka bɔ ka nin acte in dénoncer ka d'a kan nin wale mun kɛra nin tɛ wale ye mun bɛ bɛn état de droit kɔnɔna na nin tɛ wale ye mun bɛ bɛn sariya jamana kɔnɔna na an ye o baara mun kanu k'an b'o kɛ an ka dugutigilakaw ni alimamilakaw k'an ma an ye laɲini min kɛ n'o ye ka bɔ bɔli a ka kan a dagalen don a bɛ bɛn mais ka sanga an ka jamana cogoya ma o bɛɛ de kama an ka mɔgɔkɔrɔbaw bonya kama an y'a fɔ k'a fɔ nin baara in an bɛna bila waati yɛrɛ la maliyɛn denmisɛnninw ko ni ɲɔgɔnna yɛrɛ tɛ kɛ mali la tuguni n'ala sɔnna a ma ka d'a kan an bɛ nin ko in sen fo ka s'a dan na an bɛna wulikajɔw kɛ sariyaw ka ta ka an ka jamana kɔnɔdenw n'a bɛ fɔ o ma ko population civile o ni tenitigiw yɛrɛ ka rapport kan ka kɛ rapport sugu jumɛn sariya kuraw ka ta walasa jamana kɔnɔdenw ka se ka balo hɛrɛ ani baden kɔnɔna na. an nana mɛn kunun sɔrɔ ko u b'a fɛ ka meeting dɔ boloda bi meeting min bɛna laban min na anw t'a dɔn a ka kan nous en tant que réconciliateur n'a y'o mɛn an b'an ka sigi o de hukumu kɔnɔna la depuis surɔ fo ka taa bila surɔ 2 heures du matin an ka équipe b'a sen kan pour que ka se ka leaderw la mobiliser u ka meeting nin sur soi jamana in mago tɛ nin na min kɛra fɛn fɛn mana kɛ o se ka suye na wuli an bɛ dugawu de kɛ ala ka n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ lase jamana in kɔnɔna la justice b'a ka baara kɛ. nous en tant que recotradan an ye sensibilisation boloda au niveau de la population et au niveau même des autorités ka ni mɔgɔ min bɛ don ka police la min bɛ don car la il faut a ka se il faut que en cas de moralité ka kala pour que a ka se donc an bɛ o do hukum kɔnɔ an bɛna o de sensigi dans tous les quartiers donc o de bɛna kan kan parce que ɲamakala ta ye sensibilisation ka mɔgɔw apaiser ɲamakala tɛ kɛlɛ kɛ. an balodan k'a fɔ ɲamakala tɛ kɛlɛ kɛ ni tun ye Lafiyabugu denmisɛnnin min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'ale bɔnɛna nin na polisiw ka wulikajɔ fɛ denmisɛnnin ka yɛrɛ tɔgɔ ye Keita Ibrahim o min kɛra u tun y'a yɛrɛ k'a fɔ bɛna taamaba dɔ kɛ sigikafɔ dɔ de kɛra o taama kɔnɔ na bɛɛ lajɛlen y'i seko k'a la ka se ka taama in kɔni ka se k'a bɔ a dɔgɔ kɔrɔ gɛlɛya kana se ka wuli jamana kɔnɔ o y'a kunba de an bɛ dugawu de kɛ a fɔra cogo min na min y'an ka jamana basigi ye yarabi ala k'a bila o minɛ kɔnɔ waleya yɛrɛ min kɛra communicatif pro kɛra n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Ture la ale b'a ɲɛfɔ waleya in kɛra cogo min na ani u bɛ ka labɛn min kɛ an ka procureur lamɛn.
patrouille de Kumbesena et une patrouille de la brigade anticriminalité. Ou va mouler kelen tomber patrouille là. Pour des moulidos signalés, mais malheureusement, à Tingma son kajo. Bah, Tingma son kajo, mais que police ou fana ya gain quoi. Donc, ou gagner de là, malheureusement, on a assez molotigi flama. Donc, molotigi ye ou molotigi no franc ou boka bien. Ou to tatigi ni banka jo police ou va se ouler. Ou franc ou boka bien, mo sabanya on a jugina. Je crois que l'un karla, kelen sen karla, musmando tombe moto. Kelenka o projetera ka bi moli par brise kan shko ko ka ako banana malheureusement o ko kera juste grain de crefin quoi la fait beaucoup na juste grain de crefin o grain dimsen de willa sisa ko gre accidenté na kalaje grenade no de la clean doni tumbe accidenté na donc lu fana ye moli no bloqué comme lu teteme surtout police moli ko police moli te évoluer ka kalu blanyema ko fo 5 arrondissement police ko na constat que do police encerclé police d'abandonner comme moli kono police du fla comme bien fait ça va avec fait bon donc effectivement 5e mois on a constat là ensuite comme Jamabe Kachaya je crois que agent yi à renfort de ou ga basi ou à renfort d'ochi donc moli were chikana moli were n'allait instant malheureusement tension est là au corona la kiseki una na bola o kiseki na dimsen kelen tayana c'est au soro sara do fana c'est do soro mo wolon fla nyona jogina ça peut pompier musolo tumbi kelen ga dimseni bine ye kise kelen ka soro boraka bin tout ça là be joli là je crois que o muson yayi ka kashira quoi donc masika retenible à trois kashi bolo et tout ça là finalement masika bare donc olu be élément de témoignage am sega min soro ka la main olu be na sega donc min kera exactement quoi si la min fo e dimsonu ga savali min kera ma ben o tien fin tomber patrouille nas moment mo mo la wa be de frappe ni briquer infra ku bebla ku be de tout folo le temps que c'est lu ka ka don donne minke donne ma minke ainsi de suite donc ni be ba ira ka foko vraiment anti impunity ko la i minke amanya ini nyangini minga kan o daika nga o daika sharia o kadri konadla ateke ho on fait c'est pas ça en fait ate c'est garanti ambalona ka foni tu communicat procureur Touré uya foto mina ko jete mina bole na sigi senga kanin ko yini ka ko dangene mayambe dugo ke ala ka keti nambora yi ambalona ka fo bi mi ka do ka fo parti politon ulube yere nyininga la ube ka franyonga damene ka ban ko so ke nda fan mu yi uya franyonga babbe de kunye parti politon ba munu banga jamana kono kamini kunungo fo bi ulu ko ni chama ba de franyonga ko franyela fanga manyema uka wati kunda ko foiti faraka fendi bola to mna wa fendi faraka de o kera faranyonga baye dunandiki sobaro langa jamana kona na faranyonga mbane ko fe Musa Mara ale ba hakila da ko senfe uliga den kuye mu Musa Mara abe famina to abukana ko chronogramme no ye nyeblali bara fe akanga ke tuma mina utuma ka fenfentia pour que kalataka be asema do mimbolo dala ka ko do minkanga ke mois d'août kono minkanga ke septembre kono minkanga ke octobre kono minkanga ke novembre kono minkanga ke décembre kono minkanga ke janvier kono fo kalata dati ka se ka sabati wa kalo fene mimeke do fol la mimeke do flan la mimeke do sabana na anga ni be fenfentia akera chugo panga mimena na kalata ko aya konna mo jawa mu jawo fuka baraka ni transition akli kam maw fara nyonga mawo mabe jamana ndom bi ni ma maw fara nyonga itese ka barany manke ka jamana bodi ngako donc na yo do anga jamana in laje akana ke yere ka intérêt nyinini to mabe fuka jamana gele ala sama anga amma bola o la seli akara nini akli nawde atema contrôla kelete woyote jamana yi anyana abenya ambede alaka nkisi ya tiena akololo be sa ambede anga je anga ɲɔgɔn fɛ ambalona ka foni tu Musa Mara kanyi lajɛ sen fɛ ka sɔrɔ ale ka fameli o y'ale ka yeta ye Abakar Sirij Fomba ale ko jamana in kɔnɔna na an bɛ don min ko bi ko nin fara ɲɔgɔn kan yɛrɛ ko kun foyi t'a la an k'a lamɛn parti caman farala ɲɔgɔn kan minnu ka laɲini kɛra k'u bɛ transition dɛmɛ ko ka élection kɛ a wagati la ko et puis u bɛ transition soutenir mais délai min fɔra o délai fɛnɛ ka k'a kɛcogo la ami calendrier ka bɔ c'est-à-dire u ye nin kumakan kelen de fɔ yan nɔ ko depuis san 2013 tuma min na élection ma kɛ ko an ka taa ten tɔ an ka transition kun cɛ ten ko ni président minnu cira ko b'a ko tɔ bɛɛ ɲɛnabɔ i bɛ ka cira an filɛ nin ye o de kɛnɛ kan ne ko ninnu bɛ jɔn nin filɛ den ni jamana in kɔnɔ et puis i bɛna jateminɛ k'a fɔ ninnu ka sira yɛrɛ tɛ c'est-à-dire ninnu b'a kɔnɔ ko maliyɛnw ye nisɔngɔtɔw de ye nin fɛn fɛn faralen filɛ nin ye ɲɔgɔn kan a bɛɛ ni i bɛ ka ye fanga mara san 7 in kɔnɔ o san 7 in dun filɛ a jaabi kɛra mun de ye san 7 o mara an filɛ nin y'a jaabi kɔnɔ ni min kun tɛ premier ministre o ye ministre ye bon aw bɛ se ka nin bila aw kunkolo la cogo di o bɛɛ kɛra
an filɛ nin o jamana kelen kɔnɔ san 30 kuma an bɛ élection de la e nin kuma bɛɛ lamɛn a kuma kelen e y'a mɛn ko insécurité bɛ Mali la e y'o kuma mɛn a kuma bɛɛ i y'a mɛn ko ni école datugulen don a kuma na i y'a lamɛn ko malien de lectureur minnu bɛ carte ɲinina ko problème na bi n'u tɛ ka sunɔgɔ n'u bɛ ka gɛn ni lajaba bɛɛ b'u kan i y'u ka kuma mɛn ninnu da e y'a mɛn ninnu da ko carte administrative wa o dun tɛ Mali la i y'a mɛn u da ko ka sécurité la na wa i ye kalanko kuma mɛn u da wa e ye fɛn jumɛn mɛn ninnu da maaw bɛ lajaba la maa minnu déplacera e y'olu ka segin ko mɛn ko kuma ko élection mais an ka hinɛ jamana in na ten sa jamana min yɛrɛ bɛ k'a yɛrɛ ɲini jamana min bɛ yen nɔ n'a t'a yɛrɛ bolo n'a bɛ sous-tutelle kɔnɔ an bɛ MINUSMA ka sous-tutelle la Mali t'a yɛrɛ ma ne bolo ninnu bɛɛ kun kan ka wuli ka mun fɔ bi o de kun ye traité de coopération militaire min n'a ni Faransi a signé ni instrument politique juridique don n'a kɛlen bɛ ka Mali bila a ka maloya jamana kɔnɔ ni Faransi de kɛlen bɛ ka kɛ politique ni gendarme ye an ka kɔrɔnfɛla la ka armée bali ala ka n'a ka population ka ɲɔgɔn ye an kan ka o de kuma fɔ bi ka Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya d'a ma ni cɛ o cɛ filɛ n'i ye nin fɛn fɛn ta a ci tɛ k'i yɛrɛ bɔ Faransi bolo a ci i b'a bɛɛ ta i b'u kɛ président ye bi si i bɛ ka accord kuntan mun signé u b'a ɲɔgɔnna wɛrɛ signé an balona k'a fɔ ni tun ye Abubakar Sidiki Fɔnba ye an ka jamana kɔnɔ fɛn min ka dɔn k'a fɔ basigi ni lafiya ye ala ka hakili ɲuman d'a ma faramafɛnw yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn kinyɔrɔ dɔn kɔmɔtigiw yɛrɛ dama de ɲɔgɔn fana ni wuluku ye ala ka hakili ɲuman d'a ma n'an bɔra ye an balona k'a fɔ parti politique kɛrɛnkɛrɛnnenya parti politique bɛ wele ko ADP Maliba n'i y'a sɔrɔ ko yɛrɛ sababu ɲuman o ye Alu Boubacar Diallo ale ye ka dɔn k'a fɔ seli senfɛ ale ye kunnafoni dɔw kɛ k'a yira k'a fɔ bi ni ADP lajɛ kabini kununko fɔ bi ale y'a dabɔ min kama dɔwɛrɛ tɛ dɛ faso ka ɲɛta de don ni dɔw hakili la k'u bɛn'o ta k'o kɛ ka bolofila fa ka k'u jufa kɔnɔ o tɛna kɛ parti in kɔnɔna na ni maa min b'a fɛ i kana parti kɛ ɲɛ sira b'i bolo ni maa min b'a fɛ k'i yɛrɛ k'u ɲini o tuma n'a ye ja e ka taa a ye nin kuma in fɔ fasoden jama yira k'a fɔ ko nin kɛra kuma ye kuma min bɛ yen ni o ye kuma sababama ye kuma min bɛ yen ko n'a sɔrɔ ni politique tɔn ɲɛmaa bɛɛ bɛ nin f'i ka tɔn kɔnɔna na a dɔ bɛ dɔ la ko ɲɔgɔn musalaka tɛ n'a kɔnɔna na wa i ka dɔn i bɛ kisɛ minnu sɔrɔ k'olu de bɛ kɛ tɔnden ɲumanw ye Alu Boubacar Diallo kuma min fɔ o filɛ. B'a f'i ye ni parti nin tɔn ADP Maliba ne y'a créé 2013 aw yɛrɛ ka kuma ko san 2013 ne y'a créé Mali de kama parti dilanna Mali de kama ma dilan yɛrɛ kama ne y'a dilan Mali de kama ma dilan ka wari ɲini n'a ye ma dilan ka minisiriya ɲini n'a ye parce que kabini parti dilanna ni wari de kɛla ala de ne sere ne wari mun dɔn parti na bi kabini a dilanna ka ca ni miliyari tan ye o bɛɛ de pour que ka parti implanté ka a denmisɛnninw n'a musow k'u dɛmɛ u bɛ se k'u ka tɔndenya kɛ cogoya ɲuman na o kɔfɛ 2013 i bɛ ka gagné ɲɔgɔn sirifu cɛ n bɛ barika da ye n b'a fɔ a y'a fɔ ne ko n'a ka di n ye a b'a fɔ i bɛ k'a ye k'a kɛ minisiri ye n ko fa i bɛ yafa mɔgɔ la n t'a fɛ ka kɛ minisiri ye donc o bɛ mun yira ko nin parti ne m'a créé pour que ka minisiriya jɔyɔrɔ ɲini n'a ye m'a créé pour que ka wari ɲini n'a ye ne y'a créé Mali de kama Mali cogonen don Mali bɛ kali kan Mali bɛ dingɛ kɔnɔ donc mankan o mankan n'a bɛ parti kɔnɔ bi Mali ko kɛlɛ tɛ wari ko kɛlɛ jɔyɔrɔ ko kɛlɛ ne ye parti dilan mun kama o tɛ kɛlɛ dɛ ne y'a dilan Mali de kama Mali bɛ dingɛ mun kɔnɔ pour que an ka se k'a sama k'a bɔ a kɔnɔ o tɛ baara fitinin ye dɛ o baara o tɛ kɛ tile kelen o tɛ kɛ tile fila o baara kɔnɔna la k'a fɔ n bɛ n disi gosi nin tɛ kɛ ne la nin tɛ fɔ ne ma ni nin jɔyɔrɔ ma di ne ma ne bɛ taa ni nin wari ma di ne ma ne bɛ taa o man kan ka ko o baara in kɔnɔna la n dun y'a la problème fɛn fɛn bɛ parti kɔnɔ o de don ni jɔyɔrɔ ko kɛlɛ tɛ wari ko kɛlɛ c'est-à-dire ne y'a fɔ n ko jamana bɛ dingɛ kɔnɔ hakilina min bɛ ne la ni jamana in mara kalifara n ma n tɛ se k'a bɔ o dingɛ kɔnɔ donc tɔnden minnu dalen b'o la u ka na u ka fara n kan u kana kɔrɔtɔ jɔyɔrɔ ɲini la fanga tɛ ne bolo bi n tɛ se ka jɔyɔrɔ d'u ma n tɛ se ka place d'u ma donc u kana kɔrɔtɔ ni jɔyɔrɔ ɲini ko don u k'a to fo fanga ka don ne bolo ni fanga donna n bolo ni jɔyɔrɔ ko de don an bɛ se ka kuma o la mais fanga tɛ ne bolo n bɛ se ka jɔyɔrɔ di dɔ ma n tɛ se ka di mɔgɔ si ma fanga tɛ ne yɛrɛ bolo bi n tɛ se ka jɔyɔrɔ di mɔgɔ ma a bɛ se ka ɲa ni ŋaniyaw ye kelen ye fɛn fɛn ŋaniya ye Mali de ye ka Mali bɔ dingɛ kɔnɔ n dalen b'a la ko n'an bɛ Aliyu kɔ n'an ni Aliyu bɛ ɲɔgɔn bolo an bɛ se ka Mali in sama k'a bɔ nin dingɛ kɔnɔ k'a baara k'a basigi ka jamana in basigi f'a ka kɛ jamana bɛɛ bɛ ɲɛbɔ mun fɛ alors que bi dun bɛɛ bɛ hinɛna bɛɛ bɛ ɲɔgɔn na ni fɛn fɛn dalen b'o la ni fɛn fɛn ŋaniya ye n'o nana an bɛ bɛn mais minnu ŋaniya ye de jeni ka ɲimi bɛ na wari de ka wari minɛ a ka ɲi ka kɛ mun ye a tɛ ko ye wala jɔyɔrɔ n'u m'a sɔrɔ den bɛ taa olu bɛɛ taatɔ la don dɔnkili hali olu ka taa bi sini yɛrɛ ka jan fɛn fɛn b'a fɔ n'u ma ni jɔyɔrɔ sɔrɔ n bɛ taa wala ni nin wari ma kɛ ɲɛ wala ni a ma kɛ tan cogo la n bɛ taa olu bɛɛ ka taa olu si ma na Mali kama olu nana wari ko ni jɔyɔrɔ ko de la
fanga tɛ ne bolo bi kuma tɛ ko n bɛ jɔyɔrɔ d'u ma. An balaran k'a fɔ ni tun ye Alu Boubacar Diallo kan ye ko tiɲɛfɔntɛri ye a ti teriya sa nka i k'a dɔn a bi kɛ so ye min ye i ka dɔn k'a fɔ ɲɔgɔn ta fanga b'o dɔn min y'an ka jamana basigi bi min da ka di Mali la don nataw kɔnɔ na yarabi Ala k'an ka jamana bila o sira kan n'an bɔra ye an balaran k'a fɔ Yakuba ka tile ale sugandira k'a kɛ ɲɛma dɔ ye n'i y'a sɔrɔ o ye bilasiralikɛba ye min ye sɔrɔ yɛrɛ u bɛ se ka yakubaya an ka jamana kɔnɔ cogo min na ka kɔn o baaraw ɲɛ sugandili kɔfɛ a ye kuma min fɔ o filɛ. An ka kan ka baara min kɛ o de ko don parce que conseil économique et mission na an bɛ komi ni an ye tubabuw b'a fɔ min ma ko conseil c'est-à-dire n'a fɔ komi n'i bɛ faamaw kɛrɛfɛ k'u bilasira k'i hakilila d'u ma faama bɛ saba a tɛ dugumana na minnu bɛ dugumana na u bɛ min mɛn a bɛ bɔ fɛn min kalama ni faama tɛ se ka bɔ o kalama telima na a bɛ bɔ fɛn minnu kalama ni a bɛ kɛ sababu ye kɛ ɲɛni kɛ ou bien n'a bɛ kɛ sababu ye kɛ tiɲɛni kɛ a waati la a bɛ se ka ɲɛfɔ kɛ faamaw ye k'a fɔ ɲɛna nin ko dɔw bɛ sen na n'an ma jateminɛ kɛ joona laban a bɛ na ni tiɲɛni ye hakililaw di fana ko dɔ bɛ fan dɔ fɛ ni a sera k'o ko kɛ a bɛ kɛ fɛn ye a bɛ diya jamanadenw ye a bɛ bɛn jamanadenw ma a bɛ dɔ fara jamana kɛ sɔrɔ kan nka o baara tɛ se ka kɛ fo baara b'a fana i k'a dɔn i k'a ɲɛdɔn a bɛ kɛ cogo min na o tɛna ɲɛ kalan ko kalan dɔw min b'a tɔ i bɛ se k'i kɛ baara in faamuya cogo min i bɛ se k'a kɛ k'a se a dan na mɔgɔ minnu nana mɔgɔ kuraw b'a la mɔgɔ kɔrɔw fana b'a la o n'a tɛ bɛ o mɔgɔ kura minnu nana ni mɔgɔ kɔrɔ minnu bɛ an ka kan ka don kalan na min bɛ se k'a tɔ an ka hakilila ɲɛnamaw sɔrɔ baara kɛcogo baara taabolo an k'o faamuya an ka sɔrɔ k'an ka baara kɛ se k'a sa dan na an ka kɛmɛ f'an ka formation ɲɛnama sɔrɔ o fana a tɛ taa musaka kɔ o musaka ko baara bɛ tali kɛ fɛn minnu kan jamana kɔnɔ an hakilila dɔw ye déjà an bɛ don min na bi bɛɛ b'a dɔn gɛlɛya min bɛ insécurité problème bɛ insécurité n'i y'a ko jateminɛ ka ju bɛɛ lajɛlen nana bɔ gestion politique de la jamana gérela cogo min gestion cogoyaw mɛ ɲɛ fili kɛra fɛn dɔw la fɛn dɔw mɛ bɔ a sira fɛ an ka kan ka ɲɛɲini kɛ faamuyali kɛ nin bɛɛ lajɛlen la yalasa u ɲɔgɔnna wɛrɛ kana se fila o gɛlɛya min bɛ yen mɔgɔw bɛ se ka sigi fo kɛ cogo min kɛ bɛn ko la ni ka sɔrɔ ka dɔn min man ɲi an k'o bɔ a la min ka ɲi an k'o ta min b'a jɛ an k'a ɲini fana o bɛ fara a kan yalasa a bɛ se ka ɲɛ cogo min na n'ala mɛ ko wɛrɛ kɛ an bɛ taa san kelen sɔrɔ juma na an bɛ se k'an sigi kɛ taasi bila kɛ k'a lajɛ min kɛra n'a sɔrɔ a ɲɛna ou bien n'a mɛ ɲɛ n'a sɔrɔ a ɲɛna min b'a jɛ an bɛ tila ka ɲɛɲini kɛ k'o dɔ dafa. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Yakuba ka tile kan ye UNTM ɲɛmaaba ni tun y'ale ka o y'a fɔ cogo min na min da ka di jamana in na Ala ka jamana in bila o sira kan n'an bɔra ye an bɛ taa jamana kɔ kan na Mohamed Samake mun b'e bolo bi. An karamɔgɔ y'a fɔ cogo min na an bɛ taa indikaw fɛ Inde dɔ fana tɛmɛnen na an b'a ladɔnna k'a fɔ sanjiba dɔ ani fiɲɛ n'an b'a wele ko pluie de mousson ko ale kɔni tiɲɛniba kɛ indikaw fɛ yen fɛn min ye mɔgɔ 100 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔn ye minnu banana ani minnu ni tora la ko a bɛ t'o la n'an bɔra yen an bɛna turikaw fɛ yen kunnafoni bɔra na k'a fɔ fɛn min ma 45 ɲɔgɔnna ye k'olu tun bɛ kurun dɔ kɔnɔ ka bɔ turiki jamana ka kurun na Europe ka fɛn min ye nin kurun in sɔrɔ k'a ye kasara de sɔrɔ a ma 45 bɛɛ lajɛlen ko u tora la n'an bɔra yen an bɛ taa Équateur fɛ an b'a ladɔnna k'a fɔ fɛn min ye finitigilakaw ye Équateur finitigilakaw ye ko wulikajɔ tun bɛ senna u fɛ yen an bɛ min wele ko mutinerie ko wulikajɔ ne senfɛ sa ko maa 27 k'olu kɔni bɛɛ lajɛlen bɔnnen o ni la n'an bɔra an bɛna Allemagne fɔ yen an b'a ladɔnna k'a fɔ Allemagne marabolo min n'an b'a wele ko Leverkusen na ale marabolo in kɔnɔna la ɲamantɔyɔrɔba dɔ bɛ yen n'an b'a wele ko site de gestion des déchets ko fɛn min ye mugujugu dɔ kɔni pɛrɛnna yenkaw fɛ yen ko a kɛra sababu ye ka mɔgɔ kelen ko o bana nin na mɔgɔ 3 olu kɔni tununna o ko mɔgɔ caman fana k'olu sɛbɛkɔrɔ banana n'an bɔra an bɛna Camerounkaw fɛ yen an b'a ladɔnna k'a fɔ fɛn min ye Boko Haram ye k'u y'u deli k'o daminɛ dɛ fɛn min ye finitigilaka mɔgɔ 5 ka taa se jamanaden civil 1 ma ko o y'olu bɛɛ lajɛlen bɔnnen u la tɛnɛnto juillet kalo tile 27 an karamɔgɔ an bɛ kunnafoni kuncɛ min an bɛna an fɛ Maliba la fɛn min ye an ka sanfɛ cɛlu ye n'o ye basket ye musolakaw olu kɛ degeli karamɔgɔ ko ale kɔni ko mandat de dépôt ko o kɔni dara ale kan nin waati na ko fɛn min sɛgɛsɛgɛli ko bɛ sen na ko n'Ala sɔnna ko kunnafoni tɔ ko o bɛ da jamanadenw tulo kan an ye min sɔrɔ ko an kɔnɔ la kumaba dɔ tun ye an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala ka ko dangɛnɛmaya a mana kɛ fɛn fɛn ye ka kunnafoni bɛɛ lajɛlen kɔni ka da fasodenw tulo kan yarabi Ala ka kɛ ten ka basigi ni lafiya ko sabati diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na an balima minnu bɛ bi gɛrɛla Mali kɔnɔna kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnena ɲɔrɔ marabolo kɔnɔ bi an n'u bɛ ɲɔgɔn fɛ hakilila ni dusukun ni taasira bɛɛ la fasoden ɲuman bɛɛ fɛ yarabi Ala ka jamana in ka segin a yɛrɛ ma ka basigi ni lafiya don an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ n'i ma don dɔ sɔgɔmada to yen don dɔ wulada tigi ɲɛ na dusuma kasaya min an jɛɲɔgɔn dɔ ye n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Ibrahima Kulubali Fana ni bɛɛ lajɛlen k'a ma ko Gauche a bɛ baara kɛ Fana mairie la ale ba n'i y'a sɔrɔ ye Awa Konate ni bɛɛ lajɛlen k'a ma ko Lemurukumuni ba wa
Masaramani ka wele sira ale ma kunungo a kɛra Bamakɔ lapitani Gabriel Touré la Fargwan kuntalajan senfɛ a janajaw bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ bi nɛgɛ kanɲɛ 10 waatiw la fana kura an bɛ dugawu kɛ an ka musokɔrɔba ye a kɔlɔla siminala k'o fara kow ta kan yarabi ka baarabara nɔgɔya ka kɔto nɔgɔya yɛrɛ ye yarabi ala k'anw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ta kɛcogo ɲɛ diɲɛ bi tan n'an kɔ n'an ɲɛ ala ka baarabara nɔgɔya ye n'an bɔra ye hukumu kelen kɔnɔna na min an jɛɲɔgɔn sɛbɛ dɔ ye Cheikh Nejom ka bɔ Suraka Sengo kunungo ale buramuso o bɛ tali kɛ Zara Kaya a tun b'a bolo Suraka Sengo ye n'o y'a buramuso ye a fatura kunungo Fargwan kuntalajan senfɛ a janajaw bɛɛ lajɛlen kɛra Suraka Sengo kunungo Zara Kaya a fatura ka si to sanji 75 la a janajaw bɛɛ lajɛlen kɛra Suraka Sengo kunungo Cheikh Nejom ale ka denbaya la Cheikh Nejom k'a bɛ foli ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma maa o maa y'u dɛmɛ janaja baara in na Kurumarina lamini ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn an bɛ dugawu kɛ Zara Kaya a y'an guwan kiti min Ala ko nɔgɔya n'a bɛ taa jɛma Ala ko nɔgɔya Ala k'anw yɛrɛ ɲɛni k'an da don kɔnɔ Ala k'o k'a kɛ Alaya kosɔn